su nege kaɲa 4 wagati o de kɛra an bɔkuma ye ɲame dugu kɔnɔ. Don o don ni wagati kelen na kariw bi maaw ta minnu bi fɛ ka taga tagama la Niger kɔkan duguma sira fɛ. Ɛri 7 ɲɔgɔn bolili kɔfɛ an ye gayala sɔrɔ. Mara in kabini fanga dafiri kɛra juillet kalo tile 26 tɛmɛlen ale tɔgɔ bɔlen don kosɛbɛ. Kamasɔrɔ Niger dugu laban don sani ka don Benin kɔnɔ. Dancɛw datuguni kama a ma yamaruya maa si fɛ ka tɛmɛ yan kan. O de kama n ye n dogo ka ja ninnu ta walasa ka gaya dugu cɛci ni ka Benin sira ta. N ye bolifɛn sen 2 moto o dɔ loué. Ale bolibaga ni an tɛna a tɔgɔ fɔ ko a ka sugu ka di sisan kosɛbɛ. Fɔlɔ maaw tun bɛ siran, caman yɛrɛ tun bɛ u tun tɛ sɔn ka yɛlɛ moto sanfɛ, nka yɛlɛma donna o la. Sisan kɔni bɛɛ de bɛ moto ta. Tile kɔnɔ an bɛ client caman sɔrɔ wa an bɛ dɔɔni sɔrɔ ka taa n'a ye an ka denbayaw la. An tɛ gɛlɛya foyi sɔrɔ an ka baara la. Ni maaw bɔra kari kɔnɔ dɔrɔn an b'u ta. N'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogo min, mobilibaw caman de jɔlen bɛ yan. U b'u kɔnɔfɛnw bɔ ni ka fɛɛrɛ dɔ wɛrɛ ɲɛɲini ka taa n'u ye. Miniti 30 ɲɔgɔn kɔfɛ an sera Bada la. Maa o maa bi fɛ ka bɔ Niger ni wagati in na duguma sira fɛ bɛɛ bɛna tɛrɛmɛli kɛ yan de walasa ka kulun ta ni ka batigɛ ka don Benin. Yan nɔ maaw bɛ batigɛ tɛrɛmɛ n'a fɔ jagofɛn. Faveur là, c'est pas faveur, je fais ça, c'est 8 000. Kolontigiw olu de ye gaya masaw ye nin wagati in na. Yɔrɔ in falen don i n'a fɔ dakɔnɔɲi wa bɛɛ dun ye tagabaga ye walima nabaga. Ba kɔfɛ n ye n ka sɛgɛsɛgɛli ta ka ɲɛsin kulunbaga bolila dɔ ma. A ko olu bi se ka 500 sɔrɔ don dɔw la tile kelen kɔnɔ. N dolen de kulun kɔnɔ n sera ka o jate bɔ. Anw tun ye maa 42 wa maa kelen o kelen ye min sara bɛɛ bɔ 1200 la ka taga 2000 la. Wa o kulun kelen in bi taga ni ka segi caman de kɛ tile kɔnɔ. Ni ji kelen sanfɛ kulun feerela ni maa dɔw ye kɔsan in na ni ka caman fatu. O yɛrɛ tun y'a to ni sira in tun datuguna kulunbolilaw fana ye. O n'a taw ta maaw wajibiyalen don hali bi ka don kulun kɔnɔ sabula ko fɛɛrɛ dɔ wɛrɛ t'u bolo. Nin bolifɛn in kɔnɔ baro sugu bɛɛ bi kɛ. Diouf min filɛ n kɛrɛfɛ ye Sénégali ka den. C'est la première fois que tu montes ici. Ye ne suɲɛ fɔlɔ de ye ka kulun ta kabini Ala ye n dan. N kɔni sirannen don nka ni Ala sɔnna ma an bɛɛ ɲuman bi se. An yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na tan ne t'a yɔrɔ dɔn. Ni fanga dafiri tɛ fosi tɛ ne bila ɲin na. Même je ne connais pas c'est quel endroit. Funteni, tile fariya, jɔrɔnanko ni miniti damadɔ in kɔnɔ maaw b'u jigi da Ala kan ani kulunboli la. Aw ɲan bɛ camion minnu jɔlen na olu de kɛlen don ka sira balamini pont sanfɛ pont min bɛ Niger ani Benin da ɲɔgɔn na. Camion de filɛ nin ye ka sira balamini ye pont yɔrɔ la. Ka taa numan fɛ o ye Niger ye, ka na kini fɛ o ye Benin ye, ni o ye yanfan ye. Nin pont belebele in tɛmɛlen kɔ nin ye an setɔ ye Malanville ni o ye Benin mara fɔlɔ fanfɛla ye nka fo an ka jɔ salen sara yɔrɔ fɔlɔ ji sanfɛ. Fɛn o fɛn bi tɛmɛ ji sanfɛ u bɛɛ bi jɔ yan ka wari sara. Fanga dafiri don o fanga dafiri tɛ o ninnu bɛ yan wagati bɛɛ lajɛlen na. Ninnu de bɛ kɔlɔsili kɛ ji sanfɛ. Ɛri kelen kɔfɛ ji sanfɛ an nana don Malanville Benin dugu kɔnɔ. Yan fana a b'o cogoya kelen na. N ye moto de ta walasa ka taga gare la ni ka kari kunbɛn. Kamasɔrɔ compagnie minnu bɛ maaw ta Niger olu bi dan Gaya wa u ka kari minnu bɛ Malanville olu bi maaw makɔnɔ ji tigɛlen kɔfɛ ni k'u ta ka taga n'u ye u se yɔrɔ. Dɔw bi taa Sénégali, Mali, Burkina, Togo, Lajinɛ a sugu bɛɛ b'a la. Maa taga yɔrɔw ka ca wa fɛɛrɛ kelen min bɛ yen ka bɔ Niger ni wagati in na o ye yan dɔrɔn ye. Burkina sira ti bɔ binkani walew kama. Nigeria fana sira balamininen don nin cogoya kelen in na. Min ka nɔgɔn maaw ma o ye Benin sira in dɔrɔn de ye. Kari talen kɔfɛ n y'a ye k'a fɔ ko Malanville siraw bɛɛ fana falen don mobilibaw la minnu ni u jɔlen don yan kabini fanga dafiri kɛra n'u kɔnɔminɛnw ye.
tiɲɛ don jagokɛla dɔw bi ka wari caman sɔrɔ nin wagati na nin dugu fila Gaya ani Malanville fanga dafiri kama nka nin dugutaga in senfɛ bakuruba la n y'a ye k'a fɔ ko kuma kelen dɔrɔn de bɛ maaw da o ye ko jamana ɲɛmaaw k'a lajɛ ni ka bɛn walasa ka gɛrɛntɛnw degun bɔ jamanadenw kan